ɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw minnu matarafalen don Chérif Jawara ni so la sanga ani wagati aw bisimila kɛnɛya jamukan kɛnɛ kan jamukan min bɛna walawalali kɛ aw ye bana ani bana nacogoyaw la. O sira kan bi an ka masala bɛna boli fɛn min kan o de bɛ tali kɛ maladie chronique kan walasa aw ka faamuya sigiɲɔgɔnya bana ka d'a kan ni nin bana ninnu y'i minɛ i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ n'a ye a tɛ furakɛ ka ban. Kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ de don i ma walasa i ka balo ni nin bana in ye hɛrɛ la ka sɔrɔ kɔlɔlɔ minnu b'a la olu ma kɛ i bolo dansago ye walasa aw ka faamuyali caman sɔrɔ maladie chronique yɛrɛ ye mun ye an ka ɲɛjɔ o sɔrɔliw na. Organisation mondiale de la santé n'o ye diɲɛ seleke naani jamanaw kelen don ka tɔnba min sigi n'a ka baaraw ɲɛsinnen don kɛnɛya koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Olu ka fɔtogo la maladie chronique bɛ jate banaw de fɛ bana min i bɛ mɛn k'a furakɛ misaliyala ka tɛmɛ kalo 6 bɔɲɔgɔn kɔ. Ne bɛ médecine interne de kɛ ani diabète mais vraiment principalement la médecine interne. Médecine interne ye spécialité min bɛ bana kologɛlɛmanw ani ɲɛma sɔrɔ banaw na. An bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ olu la pour que k'a di an baarakɛɲɔgɔn tɔw ma ou bien minnu ka bana mana caya ɲɔgɔn kan ni bana ka ca ɲɔgɔn kan tuma dɔ la a fɛsɛfɛsɛli ka gɛlɛn donc pour que ka banabaatɔw dɛmɛ en même temps an baarakɛɲɔgɔn tɔw dɛmɛ an bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ et puis a baara kɛcogo ka a bɛ sigi ɲɔgɔn kan cogo min na ka taa an bɛ tɔw dɛmɛ o kɛcogo la quoi ani banabaatɔ ninnu yɛrɛ. Bon maladie chronique ye OMS b'a fɔ ne y'a ko i b'a OMS ka définition ta komi bana kuntagalajan ça veut dire k'a tigi n'a ba a ka mɔgɔya kɛ ou bien a tigi bɛ se ka wagati jan kɛ n'a ye o de ye maladie chronique définition ye. N'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ i b'a ye mɔgɔ caman degelen don bana kuntagala suruninw de furakɛli la n'o ye maladie aiguë ye i n'a fɔ sumaya n'a ɲɔgɔnnaw. Diɲɛnatigɛ taabolo yɛlɛmana o kama yɛlɛmakura caman donna donni nasiraw la ni dɔnni yiriwali ye o de sira kan fɛɛrɛ caman sɔrɔla maladie chronique bana kɛlɛli la. Tiɲɛ don bana kuntagalajan dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ furakɛ ka ban nka an ka hakili to a la k'a fɔ bana kuntagalajan dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ i b'i ka ɲɛnamaya kɛ n'o olu ye ni yiriwa donni ye donni nasiraw la kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ se ka fɛɛrɛ ani dabali tigɛ min bɛ se ka to i bɛ balo ni bana kuntagalajan ninnu ye ka sɔrɔ i ma dusuma kasa caman sɔrɔ nka fo k'a sɔrɔ i hakili tora u ka ladilikanw na. Puisque chronique ninnu na dɔw bɛ kɛnɛya dɔw tɛ kɛnɛya mais vraiment an ka kuma yɛrɛ bɛ min nɔfɛ minnu tɛ kɛnɛya n'o y'a sɔrɔ fura kan ka ta don o don ani taa ni ka segin kan ka kɛ a kɔnɔna na olu de ta ka gɛlɛn an ma. Parce que an fɛ yan comme an degelen don maladie aiguë de furakɛli la o ye an ka sumayaw ni sɔgɔsɔgɔ ni kɔnɔboli ninnu ye ni mɔgɔw ye fura ta ni bana basigira o y'o furakɛli bannen ye donc généralement o tɛ segin ka na. Bon sisan dɔgɔtɔrɔya fanga bɛ ka bonya donc bana yɛrɛ bɛ ka bana ɲɛ bɛ ka dɔn bana ɲɛ dɔnni kɔnɔna na bana caman sababu sɔrɔlen don bana caman na. Donc an bɛ se k'a fɔ ko solution sɔrɔlen d'u la hali n'u tɛ kɛnɛya pepewu a tigilamɔgɔw ka bana bɛ se ka basigi u bolo u bɛ se k'u ka mɔgɔya kɛ n'a ye san 10 san 20 san 30 san 40 fo san 50 i bɛ se ka balo ni bana kelen. Bon comme an kun degelen t'o la puis dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ fana kun ma se ka bana caman maîtriser ka s'o bɛɛ ma mais bi in na mɔgɔ bɛ balo ni bana ye an bɛ se k'a fɔ o de la maladie chronique o ka ca na classification nacogo tɛ kelen ye maladie non transmissible bɛ yen o exemple fɔlɔfɔlɔ ye tension ye parce que ale de ka ca n'a bɛɛ ye ani diabète mais ko kura bɛ yen sisan min kun bɛ ka bɔ o ye cancer banaw ye parce que mɔgɔ bɛ balo ni cancer bana dɔw ye puisque a dɔw bɛ kɛnɛya a dɔw la i bɛ se ka san 5 kɛ n'a ye ka sɔrɔ a ma tiɲɛni kɛ i bɛ se ka san caman kɛ ni dɔw ye ka sɔrɔ a ma tiɲɛni kɛ donc olu bɛɛ classelen don bi maladie chronique fɛ. Donc il y a les non transmissibles minnu tɛ se ka yɛlɛma i tɛ se k'a yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛ fɛ et il y a des maladies transmissibles o ye maladie infectieuse ye tuma dɔ la an bɛ pan olu kunna n'an ka maladie chronique fɔ o exemple c'est-à-dire misaliya principal ye jumɛn ye VIH sida bana ye maladie chronique ye n'an b'a fɔ ko maladie infectieuse chronique parce que a tigi bɛ balo n'a ye san 10 san 20 san caman n'a ye a baara kɛcogoyaw matarafa. Bon tuberculose o kɔni dɔnnen don kosɛbɛ
depuis longtemps. Au fond, on a eu maladie infectieuse chronique. Traitement bel en romain et caloré. D'où calochenga, d'où sanké. D'où repsakatemouka. Donc, c'est plus simple. Parce que si ça, n'a pas fois, comme on a un groupe de dollars. Maladie transmissible, maladie non transmissible. Maladie non transmissible, nous connaissons. Arthrose, oui, maladie chronique. Il y a donc, don de la frappita, don de la fratita. Et polyarthrite rhumatoïde, rhumatisme chronique, bella, donné, tout ça c'est non transmissible. En ayant banadobé, drépanocytose, c'est pas transmissible. Ça ne fait pas partie des rhumatismes, mais en Afrique, il y a un rhumatisme fait. Je l'ai banado, le colo de dimi, mais elle est colo tout d'atimi. Donc, vous voyez, maladie chronique non transmissible. Maintenant, quoi est-ce que na kononana? Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ maladie chronique n'o ye bana kuntagalajan ye u bɛ yen nɔ kabiri lawale la nka an bɛ donni min na i ko bi dɔ farala nin bana ninnu yanga kan ka sababu kɛ an yɛrɛ kɛwale caman ye min kɛra sababu ye ni ka fangaba di nin bana kuntagalajan ninnu ma. Kuma dɔw la an b'an yɛrɛ ɲininka yalima maladie chronique n'o ye sigiɲɔgɔnya bana ye est-ce que a dɔnnen don jamanadenw fɛ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ala y'a don minnu yɛrɛ garisɛgɛ la n'a dɔnnen don u fɛ u ni kɛnɛya tigilamɔgɔw cɛ bɛ cogo jumɛn na est-ce que u ka furaw bɛ kɛ a kɛcogoya la ka da kan ni nin furakɛli ninnu daminɛ n'i y'a jɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka résistance créer n'o ye furakɛli bɛ kɛ kun minnu kama a ka ca la o jɔyɔrɔ tɛ fa bilen aw ka faamuyali kama patient dɔw b'an bolokɔrɔ an ka ɲɛjɔ olu ka sɔrɔliw na. Bon, maladie chronique kɔni bilama diabète ye dɔ ye tension ye dɔ ye cœur ye dɔ ye bon ne yɛrɛ fɛn min ye n se yan nɔ o ye kunberedimi o fɛnnen don dugu kɔnɔ kosɛbɛ n kunbere bɛ n dimi a fɔlɔla kɔdimi na mais franchement n nana cɛ in fɛ yan Fofana Issouf Fofana depuis 2015 vraiment a fisayara ma mais ni kɔrɔ bɛ na wajibi don bana bɛ continuer a b'a ka baara dɔn bon diabète fana n b'a mɛn k'a fɔ ko o mɔgɔ dɔw b'a a f'i ye mais a kɔni ma diabète furakɛ ne na fɔlɔ ne ta ye tension ani n kɔ ni n kunbere n kɔni b'o furakɛliw la chaque fois analyse bɛ di yan fana n b'olu kɛ ayiwa ne bɛ min dɔn maladie chronique la o y'o ye diabète in de bɛ n na n b'o de dɔn o kɔni mina o bɛ a bɛ san 15 bɔ n na bi an bɛ docteur ka conseil suit n'u ko an ka min kɛ an b'o kɛ n'o tɛ bana min don a tɛ ban mais n'i ye a suit a ɲɛ ma i n'a bɛ mɛn ɲɔgɔn bolo ala barika la furakɛli senfɛ fura minnu bɛ d'an ma n'u y'a fɔ ko an ka fura ninnu n'u ye ordonnance d'an ma a bɛ kɛ cogo min na o sɛbɛnnen bɛ ordonnance la an b'a ta o tacogo la pharmacien yɛrɛ b'a sɛbɛn an b'a ta o tacogo la sɔgɔma dɔ bɛ taa tile fɛ dɔ bɛ taa su fɛ dɔ bɛ taa a tɛ furakɛ ka ban dɛ kɔdimi filɛ nin a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ f'i bɛ ɲinɛ a kɔ bon kunberedimi fana o bɛ dépend ne tun bɛ mobili boli yɔrɔ jan ka bɔ Côte d'Ivoire Bouaké fɔ yan c'est à peu près 7000 km bon muso n bɛ bɔ Burkina fɛ ka tɛmɛ Segu ka na Bamakɔ bon ni kɔrɔ nana wajibi don cellule bɛ ɲɔgɔn bila mais fura bi i sinsin ne bɛ fura de bolo n'o tɛ k'a fɔ ko bana bɛ ban pewu pewu ayi diabète fana n ka mɔgɔw bɛ yen mɔdenw bɛ diabète b'u la ka sɔrɔ a tɛnɛ na fɔlɔ mais u ko ni âge bɛ avancer tension b'i la k'i ka to ka diabète contrôler n denkɛ dɔ bɛ yan nɔ o ye docteur diabétique ye docteur Djibo bon neveu do quoi ale bɛ to k'an ka diabète contrôler mɔden min fana ni diabète b'a la hôpital du Mali y'olu ta en charge bon ale fana bɛ to k'a contrôler n tɛ ɲinɛ contrôle kɔ bon fɛn min ye bana chronique ye i kana ɲinɛ i yɛrɛ kɔ de
ni ɲina ni yɛrɛ kɔ a bɛ se ka i terrasser voilà. Ni fura banna an bɛ segin ka na dɔgɔtɔrɔso la an b'a fɔ ye a ye fura min sɛbɛn an kun a banna donc n'an kan ka a renouveler n'u kan ka segin a kan u b'o fɔ an ye ou bien n'u bɛ se ka dɔ remplacer komi ni fɛn wɛrɛ y'i sɔrɔ jabɛti bana filɛ nin ye a bɛ bana caman de wele ka se mɔgɔ ma kɔdimi b'a la senfasadimi b'a la ani kɔnɔnadimi ninnu bɛɛ tension ani furudimi ni fɛnw bɛɛ bɛ jabɛti de nɔfɛ donc n'u ye fura min sɛbɛn ka d'i ma wagati min na n'i y'o ta n'o nɔgɔyara ni dɔ wɛrɛ nana bɔ o kɔfɛ i b'o fana f'u ye u b'o fana fura sɛbɛn ka fara a kan an b'o fana ne yɛrɛ bolo ni waleya ninnu kɔni matarafali bɛ nafa bɛ farikolotigi yɛrɛ de kan a bɛ hɛrɛ de lase farikolotigi ma parce que farisogo ni ma lafiya ye farisogo kɔnɔna na i tɛ se ka fosi k'i yɛrɛ ye f'i ka lafiya de a ka ɲi farikolotigi yɛrɛ ma n'o tɛ ni farikolo degunna i tɛ se ka dumuni kɛ a ɲama i tɛ se ka ji ma a ɲama i tɛ se ka sunɔgɔ an b'o bɛɛ de la. Ni dɔnni yiriwali ye labɛn caman sabatilen don kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ min bɛ se k'a to ni bana ninnu dusukasi tɛ juguya banabagatɔ kan nka fɔ banabagatɔ yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ kɛwale bɛ se ka na ni waleya caman ye minnu bɛ se ka kɛ gɛlɛya siraw ye furakɛlikɛla ma a ka furakɛli nasiraw la walasa k'o gɛlɛyaw wuli ka bɔ yen nɔ fɔ banabagatɔ k'a dɔn k'a fɔ maladi koroniki bana gɛlɛyaw danni sira la o sirilen don banabagatɔ ka kɛnɛyaso matarafali la n'o siraw de ye furakɛlikɛla ka laɲiniw bɛ sabati wa banabagatɔ yɛrɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ a ka bana kɔnɔ. Bana ninnu furakɛli gɛlɛya ye min ye anw fan fɛ yan mɔgɔw caman t'a faamuya k'a fɔ k'u kan ka furakɛ kudayi tani ka segin bi furakɛli la i b'i ka mɔgɔya ko caman bɛn a furakɛli ma o waati en fait i ka mɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna na ni jabɛti y'i sɔrɔ sisan e man ka dumuni kɛ ka wasa bilen e kan ka sport ou bien baara kɛ i tagalan ye ni tension b'i la c'est pratiquement la même chose tension tɔ an b'a fɔ toujours kɔgɔ ka nɔgɔya donc o de la an b'a fɔ i ka kow i ka adamadenya yɛrɛ kɛcogo bɛ yɛlɛma a bɛɛ tigɛ ni fiɲɛ yɛrɛ ye mais au moins i b'i ka kow bɛn bana yɛrɛ ma walasa i n'a ka se ka mɛn ɲɔgɔn fɛ i bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma tiɲɛni kɛ. Maladie chronique yɛrɛw tɛ fɛn kelen ye u bɛ taa sigiyɔrɔma damadɔw la i n'a fɔ maladie chronique non transmissible olu ye bana kuntagalajanw ye minnu tɛ yɛlɛma o bɛ se ka kɛ joli caya bana ye n'an bɛɛ lajɛlen ko a ma ko tension jabɛti b'o la ni dɔw b'o fɛnɛ wele sukorodunbana fo ka taa se cancer n'a ɲɔgɔnnaw ma olu minnu sɔrɔcogoya dɔw bɛ yen nɔ u ma jalatigɛ ka ban fɔlɔ maladie chronique sigiyɔrɔma dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ o ye bana ye min n'a bɛ jate maladie transmissible o dɔw bɛ se ka kɛ sɔgɔsɔgɔninjɛ ye walima o n'a ɲɔgɔnna caman. Mais n'an y'a ta transmissible non transmissible ye banakisɛman ninnu ye tuberculose b'o la VIH b'o la fɛn wɛrɛ bana wɛrɛw bɛ yen minnu dɔnnen tɛ kosɛbɛ qui sont des maladies infectieuses an t'olu c'était pour ne pas embrouiller davantage les gens olu nacogow dɔnnen don sɔgɔsɔgɔninjɛ généralement ça se transmet socialement le VIH c'est la même chose hépatite b'an fɛ yan u ka ca maintenant non transmissible ninnu na n ye minnu f'i ye par exemple des maladies métaboliques comme le diabète, comme les problèmes de cholestérol, olu bɛ yen sisan olu kɛlen don cholestérol ko kuma kɔnɔ yɛrɛ b'o mɛn waati bɛɛ olu kɛlen don kɔsa in na banaw ye bana kɔrɔw don mais u ka ca sisan parce que an ka dumuni kɛcogo yɛlɛmana an ka kow kɛcogow yɛlɛmalen don mɔgɔw tɛ taama kosɛbɛ bilen on mange an bɛ fɛn minnu dun fɛn yirannenw ani fɛn sukoromabaw ani fɛn tulumaw donc o banaw kɛlen don ka fanga sɔrɔ. Donc olu nacogo ye généralement i yɛrɛ ka kow kɛcogo ye dumuni ani sport kɛbaliya tension b'o la a mana fɔ ko du kɔnɔna na de i b'a sɔrɔ parce que a b'i somɔgɔ dɔ la i bɛ se k'a sɔrɔ mais sisan mɔgɔ caman ka bon bonya damatɛmɛ ou bien ka bonya ka se hakɛ dɔ ma i b'a ye bana ninnu bɛ wuli u la ka sɔrɔ u ma san 40 yɛrɛ sɔrɔ dɔw yɛrɛ ta bɛ wuli hali ka sɔrɔ u ma san 30 sɔrɔ tension b'o la diabète b'o la cholestérol ko problème fana b'o la. Cancer ou nacogo tɛ kelen ye cancer dɔw bɛ yen il y en a qui sont carrément transmis cancer dɔw ye ko dɔw nɔ ye sababu bɛ dɔw la quoi dɔw bɛ yen foyi dɔnnen t'u la a kɔni bɛ mɔgɔ minɛ a bɛ bala a la a b'a tigi la donc c'est pourquoi n'i ko i bɛ nacogo
c'est un peu difficile parce que t'es fin clé. Maladie chronique non transmissible n'o ye bana kuntagalajan min tɛ jate n'o ye banabagatɔ lasɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka wele bila bana wɛrɛw ma ka d'a kan a bɛ se ka kɛ bana wɛrɛ nali sababu ye a la juguman yɛrɛ ye fɛn min ye n'a bana mɛnna farikolo la ka fara furakɛli matarafabaliya kan o de bɛ laban ni ka na ni gɛlɛya sira dayɛlɛni ye ka ɲɛsin banabagatɔ ma. Bana non transmissible ninnu par exemple an b'a fɔ minnu ye cardiovasculaire comme diabète comme tension olu problème ye min ye dɔ bɛ dɔ wele o ye bana problème fɔlɔ-fɔlɔ ye ni tension mɛnna i la i bɛ taa sɔrɔ kɔsafɛ jabɛti bɛ n'i minɛ jabɛti mɛnna i la kɔsafɛ tension bɛ se k'i minɛ mais a caman bɛ farikolo tiɲɛ de farikolo tiɲɛni ye bana mɛnni fari la ani non seulement bana bɛ mɛn i la o b'a to a bɛ tiɲɛ mais généralement ils sont pas équilibrés jabɛti tɔ mana a ka fura ta ka taa a tɛna bilen a ka glycémie bɛ min na a t'o dɔn donc sukaro bɛ an mago bɛ garama hakɛ min na n'a ka kɛ o ye pour que k'a kisi bana kɔlɔlɔw ma n'aw m'o sɔrɔ ale bɛ yen a bɛ ka yaara ni garamu 2 ye don o don a bɛ san 5 sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ commencer ɲɛ bɛ commencer ka muruti tension tɔ b'o cogoya kelen na donc fura talibaliya olu fɛ yen bana bɛ tiɲɛni minnu kɛ farikolo la olu bɛ teliya rein ko problème b'o la o de y'a fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ ye presque ani ɲɛ rein ɲɛ AVC donc an b'a fɔ ko tension y'a fankelen faga tension dɔrɔn tɛ o cholestérol b'a kɛ diabète b'a kɛ crise cardiaque ninnu ani k'a yɛlɛma ka kɛ bana maladie cardiaque yɛrɛ ye olu problème bɛ yen o bɛɛ bɛ se ka na fura tali baliya ou bien a tali ka juguya kɔnɔna na. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ an ka bi kɛnɛya jamukan kun bɛ ka boli fɛn min kan o de bɛ tali kɛ maladie chronique kan ka daminɛ a natogoyaw la n'a nana a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ jumɛnw ye ani a furakɛliw bɛ kɛ furakɛli cogo jumɛnw na hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ bi kɛnɛya jamukan na aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni kɛnɛya jamukan wɛrɛ.